Aw bismillah aw ka jamukan min ye kunnafoni jamukan ye précisément ka bamanankan walawala aw ye kunnafoni kɔfɛ n'o ye information brute ye an bɛna walawali k'aw ye min bɛ se k'a to aw bɛ faamuyali sɔrɔ kunnafoni dɔ la maa min bɛ an ka kamera la bi o de ye Fune Dumasi Yusuf Ture ale b'a kɛrɛfɛ Amadu Sala Ture a bɛ ka information ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma aw ye an ka to dun na k'a d'aw ma. An bɛ a fɔlɔ ni bagi ye jamana in kɔnɔ ko bagi jaabi k'a bɛna bɔ n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma 10h waati Mali kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka académie kɔnɔnaw fo ka taa bila an ka lycéew la sini écoledenw bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen o de la an b'a ɲini dɔrɔn Alahu Taala ka chance di maliden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ bagi kɛ Ala ka bagi nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen hali n'a y'a sɔrɔ an dalen b'a la k'a fɔ ko bɛɛ kɔni t'a sɔrɔ mais an b'a ɲini Ala kɔni fɛ Ala k'a di bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra o la an bɛ taa a bɛ fɔ cercle ma ko cercle de Masina Interfleuve aw ka dɔn k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Matumu i bɛ n'a fɔ nin dugu in a kɛra gɛlɛyaba ye minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ yaala ka taa sugujɔ kɛ ko gɛlɛya sera u ma ko u ma se ka taa sugujɔ kɛ sabula maajugu dɔ bɛ yen olu kɔni y'u jɔ u ɲɛ kunun précisément mercredi k'u bali ka taa sugujɔ kɛ. N'an bɔra o la halisa an b'a to an ka jamana in kɔnɔ an ka dugu min bɛ yen sa n'u b'a wele ko CBT ale bɛ Banamba cercle la région de Kulukoro a ko tiɲɛ yɛrɛ la ji ye tiɲɛniba kɛ yen nɔ i n'a fɔ 120 hectares de 1000 n'o ye ɲɔ ye ani i n'a fɔ 14 sorgho fo ka taa a bila rue la n'a bɛ taa hectare 4 na kɔni ko tiɲɛniba de kɛra ka ɲɛsin u ma ko ji yɔnnenw bɛɛ lajɛlen latunu Banambakaw fɛ yen nɔ. Fédération Malienne de Football n'o ye an ka n'a fɔ ballon tanaw ka yɔrɔ a ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na u kɔni ye wele kɛ maa min bɛ se ka na an ka fédération ɲɛjɔyɔrɔ fa ou bien an ka malidenw ɲɛjɔyɔrɔ fa an ka ministre de en charge des sports ka ɲɛjɔyɔrɔ fa ballon ko sira fɛ précisément fɔ min ma ko sélection nationale o kɔni wele bɛ ka bila ko maa bɛ se ka na i ka na se ka kɛ candidat ye nin ko la wa maa bɛ yen nɔ k'i bɛ se ka Eric Suksal o jɔyɔrɔ bila ko bɛɛ lajɛlen welelen don k'i ka nin jɔyɔrɔ fa. N'an bɔra o la hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ an ka Mali n'o ye fasoba Maliba ye ale ni Turki kɔni tigɛ di ɲɔgɔn ma précisément lakanako sira fɛ min bɛ se ka to terrorisme kɛlɛ o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ an ka jamana in kɔnɔ nin ko kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen a kɛra ministère min wele ko ministère de la défense et des enseignants compétents précisément an ka Sadio Kamara o ɲɛna fo ka taa fara an ka chef d'état-major général n'o ye général de division Umar Jara o fana ɲɛna ka taa fara Turki ambassadeur o fana kun bɛ kɛnɛ kan a n'a ka maa camanba a n'a ka militaire ɲɛma caman o kun bɛ kɛnɛ kan wa Turki y'a fɔ a mɛnna k'u seko n'u dɔnko k'u n'a bɛɛ kɛ min bɛ se ka to bɛ Mali dɛmɛ Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ wa bɛɛ hakili b'a la n'a ma ɲɛ e kɔni i ni Russie ye terima ye siga foyi t'a la i ni Turki ye terima ye wa i ni Chine fana ye terima ye o n'a ɲɔgɔnna caman dugu caman bɛ yen u bɛ ka Mali dɛmɛ min bɛ se ka to Mali bɛ se ka lafiya sɔrɔ nin ko ninnu la précisément tourisme kɛlɛ sira fɛ. N'an bɔra o la hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔna na malidenw wele bilalen don bɛɛ ma ko bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ sini 13h waati ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ni juma salilu tɛmɛna dɔrɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ monument la min bɛ se ka to taama belebeleba ou bien a bɛ se ka fɔ a ma ko caravane o belebeleba bɛna kɛ ka dɛmɛ don Mali finitigiw ma a bɛ daminɛ monument la Tour de l'Afrique précisément monument bɛ wele ko la Tour de l'Afrique a bɛna daminɛ n'o ka taa bɔ ni 3e point fo ka taa tɛmɛ ni commune 1 ka taa tɛmɛ ni commune 2 commune 3 ka kun da Katika donc wele kɔni bilen don malidenw bɛɛ ma ko bɛɛ ka bɔ ka taa finitigiw dɛmɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ Tinzawa tan pour que ka se ka se sɔrɔ yen nɔ o fana kɔfɛ an bɛ to an ka Mali kɔnɔ lakanabaliya sira fɛ hali sisan aw ka dɔn k'a fɔ ko cɛ min bɛ wele ko le colonel Suleymane Dambele n'ale ye DIRPA ɲɛmaaba ye ale kɔni ye wele bila kunnafoni dilaw ma ka kunnafoni di bi dɔn min bɛ wele ko alamisa tubabukalo tile 8 san 2024 ka kunnafoni lase malidenw ma précisément ko ka ko minnu kɛra Tinzawa ten gɛlɛyaw ni tɔɔrɔ minnu sɔrɔla ani Mali armée yɛrɛ jɔyɔrɔba min fa ani Mali lakanabaw u y'u jɔyɔrɔ fa cogo min na ani AES jamanadenw AES finitigiw AES lakanabaw olu farala Mali lakanabaw ka jɔyɔrɔ min fa Suleymane Dambele y'a da don nin bɛɛ lajɛlen la ka walawala kunnafoni dilaw ɲɛkɔrɔ bi donya in na DIRPA o salle de conférence o kɔnɔna na
o kelen ko fambi bo anga jamana in kono kata esi jamana dolanda be wele ko Burkina Faso awka donc ka foko ulu ni inafo jamana min be wele ko Sierra Leone u ko ni utiga di nyoma Julius Manda Bio hale ko ni bara tamake nabu fama ko visite de travail kanyesi Burkina Kawma wala sa u kutiga di nyoma mbese kato barango ni abese ka ke kanye unu nyonche chogomina ulika jo ani family o ko ne be ka nyini mbese kato nyuma abese ka ke kanyesi Burkina ani Sierra Leone uluka bara nyonya konana o fana ko fe awkado ni chebain yana ka ta Burkina akunye tur kelen wutado flache mali kono me mbese kato alene nunu bele jelibi jeka baro ko nyon fe ulika jo ani bara koni ubeka uboloda ulu ni nyonche Mali ani Burkina Faso ulu ni Sierra Leone make jamano la jamano mununko ni amanye Mali ni Burkina ni Niger ko be bo jamana u chela jamana mu wule ko sedia jamana ko ulu ko netina baraka nuyi aleka hakilna no ye Julius Manda Bio aleka hakilna me ko o ye few hali sisa ka hakil jigi ka foko jien kuru kara konana wela koni blele no jien bema ku ka alaje tourism international obi kele chogomina akwele kan koni beka bo Niger beka bo Mali beka bo précisément Russie abeka bo Burkina Faso kanyesi jien tomba bilba manda fo ko conseil de sécurité wa anga kuna fonu soro chogo fe abiko muna fo Algérie unli ni précisément Russie obeka nyon sama ni kono nun kono mi se ka to famille mi soro parce que l'OTAN o koni kelembe ka asendo kelela siraw jaman fe handa soro akon be ka ke dibila donc Russie fana be ka a nyini ko jien maw ko nyele ka nyowa ka laje ko mun be ka ke geleya ni toro kanyesi manifu niuma kanyesi manifu ma sabla kelebi yoro toro abeke kanyesi population civile de mamunu mami umabo wode kama Russie ko nika wulika jo abeka ke wa Russie ajira ka foko abefo dugumi mako libi o tatamene ko fe Kadhafi fagale faga chogo jugumina ka leti janai ble jia kono ko ka ke kanyesi dugu shima ble kuma ta kanyesi manifindoma Russie ka wulika jo ko beka ke oye ninde kunye kuna foni min nansera ka soro ka dawma anga foli bise anga partneru ma munu ba to nambe se kan jambu kan kawye a follow oye mouvement ambiko nduba wele ko tolis groupe fana o ba kono fogata afara o ka nyema ba no ye madame Fatoumata Nyan Batuli kata fara madame Touré Binta Nyan ani u ka baraka nyon bele jelambu befo katla ka foli ka ta ka nyesi yele électronique chez Mamutu Traoré anaka baraka nyon be ambu befo ko wala nyumando ka Mamutu era fo ka segi ka Mamutu fo ka wala nyumando membe se ka to famille nyuma akasoro wambe wele bila ma chama ma be kiba fe ka anga jamukan nun ko korama do wele blelendo ima ibanga page sanfala laje limoro membe nasbendo ko wazabo ibisen ka cliquer dron ibi limoro soro wa soro choko ware fanan ya soro kan wele pour en fotala andi e bije ka barke misaka to famille ko nyuma abise ka soro wa malidon uka kuna foni jelen serafe wode anga wulika joy hali sisa ka sega fo ina ko mamun ko mank marala wodi ye fune dumasi katafra Yusuf Touré o sigilemba akrafe Amadou Sala Touré aw dengene bor make kuna foni ka anyenye ka kungunta ka nyes lase awma anga to dumkana balma kew balma muso electromina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se bafulu minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique aflani nibura membo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamutu Traoré iba soro yenno imo menacé minama amina bele jelibe ina fo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamutu Traoré kayorola niye nyogome bla chenche kulu sanfe tege taira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamutu Traoré kayoro segre yele électronique hatte